Mifa production jabrani la jabako oni nyanguma songmade na mifa mo wulla ka do dugu kono na ko émission mande micro trottoir bitamu ye jumeni ina fo mali jeru bora sisan kachi coupe du monde na amena do dugu kono ka jamana de nyinga ko hakilina na ubisaka mun soro ka fo mali yaw nyana ubisaka mun soro ka fo anga mali jeru nyana yasa alisa anga mali jeru bisaka tanya tugumna ateke mo wore fe aw demuso ana balmamso labati dunya anga je angol la me ñogon fe ay de klina tate ni balonta ko na mali balonta rede kanga jo ade yela kumbo wallahi wega warim do mali balonta na ko ade am ko la baregaloma wallahi alna do dire masabe mako nye projet be ko no manga faso warbe ga ta kaddu balonta na uma abe be ga ta ke fuya be ga ta daji o ga dam bu la baregaloma mul mako ba de no ga dolu mako ma o ba arranger ni no mali balonta tanyere mais akana ba umare dusu bu ko no dusu tawne ko na mulu bu ko supporter de dusu tawne ko no wallahi. Bon, en fait, nous avons fait béga femme quoi, béga femme parce que bon, volontaire fait nous à la côté, mourir bara côté, souma bara côté quoi, tu vois non, il veut jouer, il veut gagner, m'en fait moi. Mais Garcia fait n'avait dit un coup bel là quoi, faut me regarder donc parce que Mali volontaire quoi, galon hein volontaire. Mais à la masse quand Garcia est déjà bila, c'est bon. Olu fana bɛ kɛ Aramadi ala quoi, il va sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ i b'i yɛrɛ di ko dɔ la a ka d'an ye u ka gagner cogo min na a ka d'u fana ye u ka gagner ten quoi mais ni sira ma sabati dɔrɔn laɲiniw ma sabati dɔrɔn donc an b'a faamu ni hakili sigi ye fana ka fisa an ka na bon ka na jɛriw dɔgɔya ou k'u fɛn tan a ma nɔgɔn fan si quoi parce que minnu yɛrɛ bɛ critiquer kɛ ani minnu bɛ kumaw fɔ jɛriw ma tan n'i y'u yɛrɛ bila terrain kɔnɔ wallahi bilaw bɛ fɔnɔ parce que fɛn min don c'est pas facile tu vois non hali yɛrɛ carré kɔnɔ balontan dɔrɔn ta k'a lajɛ yɛrɛ i yɛrɛ b'a dɔn non vraiment balontan ye fɛn dɔ a ma nɔgɔn. Mais donc on va jouer, on joue on gagne ou gagner. Mais dans la guerre nous ma se gagner bon, il faut qu'on femme, c'est que ali bien nga sama se ko anga ta samina o masi. No sera faut tsogo balgo ndoro mena fe tsogo mena ko ni ndoro mena fe tsogo mena ko ki ba fo ete mu me se ka malila jo ko la quoi. Bon ne bolo doro ne bene fe mo ko ka femme doro volontaire doro ne ru nintena ga a laba inshallah am ta ni ko na ka cha bon. Mɔgɔ k'a faamu an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn hali bi siɲɛ wɛrɛ la an ka se ka tɛmɛ quoi i m'a faamu an ka san ye san min ye kɔni non foyi tɛ se k'an empêcher o la donc an ka critiqueli ninnu to yen an ka géreux dɔgɔyali ninnu to yen an ka entraîneurs dɔgɔyali ninnu to yen an k'u la encourager toujours tu vois non parce que balontan de don football nin bɛɛ b'a kɔnɔna la quoi i m'a faamu n'a fɔra ko Messi yɛrɛ ye grand joueur du monde ye Messi ma deli ka coupe du monde yɛrɛ ta donc n'o fɔra i ye yɔrɔ min na i kɔni kan ka dɔn ko k'o ye faamuyali ye ou bien bon olu tɛ ban balontan kɔnɔ la ala se ka bɛɛ nɔgɔya mɔgɔ ye quoi. Donc an bɔra kan na an bɔra coupe du monde fana la mais inchallah san wɛrɛ n'ala sɔnna ma ko bɛ na dɔɔni quoi donc an ka dugawu k'an ye an ka dugawu k'an yɛrɛ an ka dugawu k'an ka joueurs ye donc ala ka an garisɛgɛ don ala siɲɛ wɛrɛ bon o dɔrɔn de bɛ ne fɛ. Bon san wɛrɛ ta kɔni ne kɔni b'a dɔn hali san wɛrɛ ta an sen tɛna yala parce que ko in bɛ ka taga cogoya min na u ka fɛɛrɛ kɛ quoi. Bon u ka kuma la ko danga dɔ donna an ka géreux ye u ka fɛɛrɛ kɛ u k'o ko ninnu ɲɛɲini fɔlɔ sani k'u kɛ balontan kan quoi parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ u b'olu négliger tiɲɛ yɛrɛ la olu man kan tɛ ka négliger quoi ko danga minnu donna u ka essayer u ka segin k'a lajɛ solution bɛ sɔrɔ olu la cogoya min na n'o tɛ hali siɲɛ wɛrɛ n'an ko k'an bɛ taa an bɛ se a da la tuguni an bɛ tila ka segin tuguni n'o tɛ a jateminɛ an ni équipe mun bɛ ka jouer an bɛ taa ka na yanni diɲɛ wuli cɛ ninnu tɛ san na mais ko k'a fɔ ko an ka dɛsɛ ninnu na tiɲɛ yɛrɛ la a ne dusu ci ne yɛrɛ kunun surɔ kɔni ne t'a dɔn ne tun bɛ yɔrɔ la walayi ne yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ yen nɔ i da depuis 22h u ma surafana yɛrɛ don i ba surafana la bon a yɛrɛ k'a jateminɛ an b'an ka ciw bɛɛ bila ka taa ka t'u supporter donc u bɛ tila ka bɔ manamana ko ninnu na quoi ko gère t'an bolo o kɔni kuma kɔni tɛ gère b'an bolo fo a dan gère min b'an bolo ne b'a fɔ ko farafinna bɛɛ non a tɛ mɔgɔ bolo quoi ya bon safu min b'an bolo yɛrɛ a bɛɛ an ka gère kɔrɔw de bon k'olu fana ka tila ka taa manamana bɔ tan cogoya la tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ ka bɛn ne ma quoi mais ne kɔni bɛ mun f'u ɲɛna u k'a jateminɛ u ka fɛn kɔrɔ ninnu lajɛ u k'u réviser n'o tɛ an b'an si kɛ na tan cogoya la an tɛ taa ɲɛ n'o tɛ ni ko an ka chance ro un pas dɔrɔn hali ka bi kelen don e yɛrɛ tɛ ka se ka kɛ n fana bɛ mun fana f'u ɲɛna ka fara kan tuguni
u ka fɛɛrɛ k'a ta kan ko la n'o tɛ an m'an si bɛɛ kɛ bidonna tɛ équipe mun bolo équipe i ka équipe mana ɲɛ cogo cogo ni bidonna t'a la o kɔni o tɛ équipe i bolo bon ne y'o bɔ kuma kɔnɔ yan parce que ni n ko n bɛna kuma ni n tagara ɲɛfɛ sisan nɔ n dusu bɛna bɔ quoi n dusu man di n na quoi walahi n dusu man di n na mais a bɛ bɛn balontan no gagne perdre de don quoi i m'a ye bon ni i gagnera alhamdulilayi mais ni perdre la fɛnɛ a tɛ bɛn mɔgɔ si ma quoi a cɛ yɛrɛ la fɛn in filɛ nin ye a ma bɛn ne ma hali dɔɔni mais ko ye ala ta ye quoi donc an ka jɛ ka to ala bolo. Ne bɛ se ka mun fɔ pour que yɛlɛma bɛ se ka don an ka équipe mɔgɔw ka ko la bon u kan ka jateminɛ u kan ka entraîneur falen Magasuwa walahi u kan ka entraîneur falen a tɛ foyi dɔn ale yɛrɛ ka man cira ale ni Musa Jɛnɛpo u ka Jɛnɛpo bon yɛrɛ de u ka mɔgɔ wɛrɛ la jouer quoi ama voilà o ye ne ka ladilikan ye. Bon ladilikan min bɛ ne bolo u kan ka Magasuwa gɛn u kan ka taga yɛrɛ de m'a fɔ wa ani fɛnɛ ka joueurs ninnu bɛɛ ta k'u bɛɛ la disqualifier ka bɔ yen ka na ni joueurs kuraw ye minnu ye den dusumaw ye ma sinon tiɲɛ la kunu match kunu barrage ne sigilen ballon filɛ la ne kasira de wallahi ka tila ka da match ban dɔrɔn taara n da n wulila fo bi 10 heures a dusukasi bonyana ma toro u kan ka Ignorantali ni ci ka na ni joueurs kuraw ye a curiosité bɛ minnu na ka jouer kan yɛrɛ kɛnɛ kan fɔlɔ yan ka se coup du monde na fɔlɔ olu de kan ka na olu ye den dusumaw ye ka bɛɛ gɛn kɔrɔlen fɛnɛ bɛ yen k'u bɛɛ gɛn ka na denmisɛnnin kuraw ye a kama yɛrɛ quoi o de kun ye ne ka kuma ye ka fɔ aw ye. Juguman foyi tɛ yen ballon an kɔni y'a lajɛ kɔni mais ladilikan min bɛ yen Mali équipe nationale fanfɛla la kɔni normalement u k'a lajɛ u ka bɛn kelen ma fɔlɔ o ye fɔlɔ ye filanan u ka mɔgɔw lajɛ u ka équipe lajɛ ka ɲɛ quoi u ka joueurs lajɛ joueurs minnu kan ka ta u ka joueurs bila mun kan ka mun kɛ u k'o bila place la parce que sabula n'an y'a lajɛ Mali yɛrɛ ballontan na a kɛlen don i n'a fɔ intérêt ko quoi parce que an b'o de fɔ parce que intérêt ko de sinon joueurs ka ca an bolo mais aw yɛrɛ anw ɲininka ɲa min kan nous même on se demande qu'est-ce pour que un d'abord mun tɛmɛna sisan ballon mun tɛmɛna kunu ani mun tɛmɛna kɔfɛ erreur min kɛra la n'an y'a sigi ka lajɛ a tɛ kun anw yɛrɛ fari la quoi parce que n'an y'a lajɛ an yɛrɛ ka joueurs bɛ kɔ kan joueurs internationaux ka ca mais anw yɛrɛ fan fɛ yan yɛrɛ n'a buti o ma nɔgɔ kɔni voilà ala ko tiɲɛ mais an kɔni tɛ se k'a fɔ ko joueurs ka défaut de joueurs ka défaut tɛ parce que n'i y'a mɛn k'i bɛ joueurs bila terrain kɔnɔ mɔgɔ de bɛ joueurs bila terrain kɔnɔ bon an m'a bɛɛ ta k'a da kuntigiw kan olu de y'a bɛɛ kɛ parce que sabula an tɛ se ka n ko joueurs don. ne ba ne ɲininkali diyara n ye kojugu n bɛ maliyɛn bɛɛ fo bamananw bɛ zana dɔ da ko bɔbara wa kojugu ko n'i ma bo ye k'i b'a kasa mɛn ne kɔni bɛ kelen de fɔ maliyɛnw ye nin défaut tɛ mɔgɔ kelen na quoi a tɛ entraîneur la a tɛ joueur la nin tɛ an fana na ala yɛrɛ de ye ne latigɛ nin ka kɛ tan parce que ne sa tiɲɛna jate kalo la n'i ko i bɛ nin doni da diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ kunna i bɛ hakilina de fɔ an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Mali ye ka joueurs la encourager u ka dusu ta foyi ma tiɲɛ fɔlɔ ko daminɛ don minɛn dɔ bɛ jɛngɛ mais a kɔnɔfɛn tɛ bɔ ka tila tuguni k'a ɲɛni maliyɛnw fɛ minnu bɛ nɛni na ani minnu bɛ lagosiliw la maliyɛn bɛɛ fa kelen ba kelen an yɛrɛ de bɛ se k'an ka jamana dilan wa de bɛ se ka kunnawolo se an ka jamana ma an kana kɛ sababu ye ka lagosi sama ka se an ka jamana ma kuma tɛ réseaux sociaux ko tile in na diɲɛ bɛɛ b'an lajɛ Mali yɛrɛ bi niveau min na bi ɲɔgɔn lagosi ani kuma langolo dɔw bɛ yen olu caman ye an ka jamana ma an ka jɛ ka dugawu kɛ Mali an ka jɛ ka dugawu kɛ an balimaw ye joueurs ninnu u bɛɛ faw bɛ yan u bɛɛ baw bɛ yan entraîneur fa bɛ yan a ba bɛ yan a bɛɛ ye maliyɛn de ye an ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye yarabi ala ka kɔtaw jira an na u k'u cɛsiri ka dusu ta dɔrɔn ne b'o de ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ komi anw ye ɲamakalaw ye o kun ye ne ka dakuruɲɛ kelen kuma ye. Bon Mali jouer bɛɛ tɛ se ka gagner a bɛɛ la quoi bɛɛ tɛ se k'a bɛɛ fana kɛ quoi donc u cira a digira mɔgɔw la mais u ka ta ni hakili ye quoi mais u kan ka coach de falen toro c'est toro i m'a ye bon komi a man ka digi maliyɛnw na o fana k'a faamu quoi parce que depuis a ma se olu ma kɔrɔbalenw bɛ ka ci fo turu nana se olu ma donc Mali kɔni
donc o jogo ye cili a man ka digi mɔgɔ foyi la o ka baara ye cili donc n'u u bɛ ci yɛrɛ de ninnu tɛ gagne o an b'a dɔn k'u tɛ gagne fɛn Jɛnɛpo yɛrɛ bɛ dɔ min na TikTok sanfɛ Jɛnɛpo tɛ bi don musow banna Jɛnɛpo la Jɛnɛpo i bɛ changer dɛ i ka bɔ Mali ko la voilà a ka to Europe ye comme a nafa bɛ yen a ka to yen. Mifa TV jabarani lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra sisan ka jamanadenw ka hakilinata bɛɛ mɛn ballon ko in kan aw yɛrɛ ka hakilinata ye mun ye aw minnu bɛ k'an suit a y'olu bila commentaire la aw kana ɲina fana k'aw abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden kɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ